Ne fera filer. Dis-moi à filer ma. Moi dois le. Dois. Parce qu'il est déjà dois ça. Monte la calama dois non. Oh dois. Ah. Et fait le banana comme n'en fait nous. Kabola wa. Et mon filer negu. Ne be donne na togodi. Mon fille. Il donne ni tout ni. Yo diga boy. Il veut que tu me la filer. Dis-moi ta honte voilà. Tu vas me refiler. Tu vas refiler dois. Et dois. Korbachité nous. Enfant en bord. Bachotu là. Dois. Nego. Aucun même so indou. Bijou. Aïssa. Yamanto nyamanku. Ah, on est bijou. Anto do la goy. Nego dois. Ne be yini ngaw. Ni tara duguba kono. Ube sagare faga de wuli kura kilawa. Wala ma muni. Jisma rete ko fana. Ti don akini fiena. Ni to wo adama duguba kono uyologo nos. Ni to wo morgo duguba kono uyologo van. Ne rete na tatugu. Ne mo kom to ko jisma. U kana ta fama ko jigalange. Jisma ko patra mo ko dale. I kono gel badri janki bo. Badri kala kalangala bade sisa. Fata la foko kalala. Ngo ay ko sena faso mogo jolala kana baraka faso wono kali to nga kame tugun. Astaghfirullah. Iko to ko di jati. E modo badri tagra fini era mo de. Dua itna nga talengele bi. Dondola falle wara suraka bukudala. Fali ko nkoro wara. Ke modo ke kadne wa ke jayan wara go jugune dusukuna. Fone ba afeka ke. Wara go ndogo fali. Ne ko kebe kene ni dore ma tien e klo fla ba tien. O fo dro fali ko do ata. Ame bali muna fali segina. Ja klo fla tigalenu.
fali ko nkɔrɔ wara ke k'i kun wuli ka ne lajɛ bani ko n kɛriya wara ko n dɔgɔ fali e ma kɛ ne ye wa e ma k'i yɛrɛ wa aw kɛra dɔnbaga la fili ye ne ko mɔgɔninfin k'i to mɔgɔ bolo fɛn kan yalama i bɛ se ka bɔ a ka jɔnya la wa fiyewu e yɛrɛ mɔgɔ min sigilen filɛ e ka bana dɔ delila ka kɛ an taara n k'an bɛ t'e lajɛ an taara juru dɔw balanbalan ne sɔrɔ e fari la ne ko olu ye jumɛn ko juru wa ko e sɔrɔ mun de ko mun duguba kɔnɔ kunkolodimi y'i minɛ o ɲɛdimi y'i minɛ o ɲidimi y'i minɛ o hali ni mura de y'i minɛ n'i m'o don tɛ kɛ na duga e yɛrɛ b'a dɔn cɔ k'a daminɛ an bɛnbakɛw la ka na s'an mɔkɛw ma fo kana bila an faw la na an banara an tɛ furakɛ dɔwɛrɛ foyi la an ka ladala furaw kɔ a bɛ sɔrɔ an ka tɔgɔdaw la ni tɔgɔda yɛrɛ tɛ yɔrɔ min na a santa bɛ sɔrɔ dɔgɔfiyɛ la wa a sɔngɔ yɛrɛ ma ca ka tɛmɛ yɛrɛ ne kɔni bɛ min f'i ye an k'a lajɛ an ka segin an kɔ Jisuma n'i ka kuma bɛɛ faamuya nka n bɛ taa foli kɛ dugutigi fɛ yen fɔlɔ kabi nana ma se e bɛ sɔn ka se ni nin kunkolo ye dugutigi fɛ yan n'i taara ni nin kunkolo ye dugutigi fɛ yen n'a m'i kunba tigɛ ka b'i kanba da la i ka tigɛ na hɔrɔnya la kabini kuma jumɛn dugutigi ye mɔgɔ faga muru ta k'a bɛ ni kan tigɛ taa Antle. Avantle. Aba. Como vais tu? Agora tu. Ai, fonde tulu. Fonde tulu. Esita. Esita. Ha? Asam temsen foto de cha. Korbasitila. Amba. Minata doa. Ay minata. Minata te. Ay tekilila. Mo be bonyo confessa. Aw. Musuh ko da. Ni tu.
Somo. Si. Mide. Ne. Sunguruni ni yɛrɛ de dalen tɛ mɔgɔ si la tuguni n balimaw n jɛɲɔgɔnw n teriw ne dalen tɛ nin si la tuguni hali ne lataafe min filɛ ne la ne dalen t'a la ne laguloki min filɛ ne kana nin ne dalen tɛ nin na wa ne kunnamisɔrɔ min bɛ n kunna n dalen t'a la hali ne kulola nɛgɛ min filɛ ne kulo la nin ne dalen tɛ nin na bari nin bɛ fɛn fɔ ne kɔfɛ ne yɛrɛ ma sigi ni fɛn min ye Sunguruni ba ne bɛna n komi ka taa n cari n den nin ma bali n na sabula an ka mɔgɔbaw tun bɛ nin kuma in taga ni ka se fan ye saga ni waati bɛɛ ko don dɔ bɛna se ko dugumakolo dannaya bɛ ban pewu nkalon bɛ fanga sɔrɔ tiɲɛ bɛ dɔgɔya jɛnɛyaw bɛ caya maloya bɛ ban pewu binganiw bɛ wara dugumakolo sɔrɔ bɛ dɔgɔya nka n den n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an kɔfɛnɛ an danbe la an bɛ fɛn min ɲini na an bɛ dɔdaba de sɔrɔ dadamuni kɔnɔna na nka Sunguruni ba danbew tiɲɛlen kɔ an b'an kɔsegin o ma cogo di an den o ka nɔgɔ kojugu i b'i jilaja kosɛbɛ i bɛ dugumakolo k'i senna samara ye ka sankolo kɛ i kunna min sɔrɔ ye ka bɔlɔfaracɛ k'i tagama bere ye ka limanaya ka miiri i bɔkolo la i k'i fa dɔn i fa ye k'i fa filan dɔn i fa dɔ ye i k'i ba dɔn i ba ye i k'i ba filan dɔn i ba dɔ ye i k'i kɔrɔ dɔn i kɔrɔ ye k'i dɔgɔ dɔn i dɔgɔ ye n'o kɛra an bɛ fɛn min ɲini na n'o ye danbe ye o bɛna an sɔrɔ f'an senkɔrɔ ayiwa Sunguruni ba ne y'i ka ladilikan mɛn ne bɛ siran ɲɛ n den n bɛna sarangana kelen f'i ɲɛna su n'i y'i dogo i kobaga la i nɔgɔlen bɛ taa lahara ne m'an kɔlɔsi n ka furaw b'a fɛ ka tiɲɛ dɛ o don sugu in ne y'a fɔ nka a ye folokoto dɛ teri ko in bila dɛ n bɛ tila n bɛ dɔn kibaru ma ɲininka a kɛra cogo di Jisuma, ni kuma tiɲɛ yɛrɛ de ne se dugutigi fɛ yen dɔrɔn n'a ɲɛ an ma dugutigi y'a ka muba ta k'a ɲɛsin o jɔn sɔgɔsɔgɔ e ma foyi yala wa a tɛ to yen koyi a tɛ n to yen wala a tɛ to yen a fɔ ne bɛ segin nɔ na kɛ ne ko a ye n daminɛ a mɛnna kabini a y'a daminɛ ka segin an yɛrɛ ma an tɛ ni mɔnamɔna ko ninnu e bɛ mun fura tɔgɔ bi ta n yɛrɛ ka fura don i yɛrɛ ka fura ne lamɔ muso dɔ bɛ fura sigi k'a di cɛ ma o ma ɲɛlen dun yɛlɛmi baasi foyi t'a la an tile an ba